demain l'accord qui concerne. Mali jamana fa ko kan ministre so ye bataki do tla akola kuna funi dilauma arabadon cidaya so nyamo Abdoulaye Diop ye minci Sinua jamana ka lasigiden so la dunia kelenya ton lakana jamakulu nyamogoyama Mali ka se ka barake ni yɛrɛ lafasali ye ni Faransi ka kɛwalew bɛ to senna ka kɛɲɛ ni dunia kelenya tɔn ka sariya sunba ye ministre Diop ko ten o bataki ni a sɛbɛnna août kalo o tile 15 la Faransi sɔrɔdasi laban bɔra don min na Mali kɔnɔ san 9 kɛlɛli kɔfɛ jihadistu fɛ Diop ye a jira nin bataki nin kɔnɔ Faransi jamana sɔrɔdasiw ka jamana fiɲɛ bɔyɔrɔ ka tiɲɛni seginseginlen ani minnu bɛ kɛ tuma caman Faransi pankuru ka bolicogo minnu bɛ kɛ baara minnu jatera i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw ani k'a ɲini ka bagabagali kɛ Mali furancɛ fanga ye dalilu caman sɔrɔ minnu b'a jira ko ni Mali fiɲɛ bɔlanw tiɲɛni jɛlen kɛra Faransi fɛ walasa ka kunnafoni sɛbɛnw lajɛw ka ɲɛsi dantɛmɛ walejɛkulu nafa minnu bɛ baara kɛ Saheli ani ka marifa ani marifa kisɛ fili u kan o sɛbɛn ye o fara kan Faransi famaw ma jaabi di o jalakiw ma Mali ye welebolo da dunia kelenya tɔn lakana jamakulu ma a ka baara kɛ ni Faransi ye walasa ka a ka bingani walew dabila teliyala ani fana ka ɲini dunia kelenya tɔn Sinua lakana jamakulu jamanatigi fɛ a ka nin ko ninnu lase dunia kelenya tɔn ba lakana jamakulu mɔgɔw ma ni laɲini ye ka lajɛrɛ kɔrɔtɔlen dɔ kɛ M. Diop ko ten.